Sanfɛ kalanden maa mugan bɔɲɔgɔnkɔ minnu bilalen filɛ sécurité d'état maaw fɛ a bɛɛ ye kalandenw ye minnu ka kalanw bɛ boli kiri bunakun kan sociologie siyansi o n'a ɲɔgɔnna caman an ye wele bila a dɔw ma sɔgɔmada in na yaasa u ka se ka kuma an ka kuma bara la u bilalen kɔ hakilina jumɛn b'u la nin waati in na AM ko la yala u tun bɛ bolo jumɛn kan SOE maaw bolo nka u ma sɔn ka kuma an ka kuma bara la u caman kɔni y'a yira kuma falenfalenw sen fɛ k'u ye nin kalo damadɔ min kɛ sécurité d'état maaw bolo k'u tun tɛ bolojugu kan nka an ka ɲininkali tɔw kɔni ma se ka jaabi u fɛ ni maa mugan bɔɲɔgɔnkɔ minnu bilalen filɛ nin ye hakilijigila masikalo o tile 26 n'o tun ye journée nationale des martyrs ye sanfɛ kalanden caman de bɔla bɛdaw la ni ka taa u ka nisɔngoyaw yira ka sanga AEM o kulu ciliko la gouvernement fɛ o de sen fɛ sécurité d'état ye maa caman minɛ u la ni ka taa u bila hakilisigi minɛn kɔnɔ AM tɔnden wɛrɛw olu datugulen don kaso la halisa minnu tɛ sécurité d'état maaw ka bolo kan an k'a dɔn k'a fɔ AEM ale ye Mali lakɔlidenw ka tɔnjɛkuluba ye o kunkanko n'u ka laɲini bɛ fɔ tɔn min kɔnɔ Mali marabagaw ye o de ci masikalo o tile 13 tɛmɛlen k'a sababu kɛ kalanden caman de bɛ bɔnɛ u nin na caman fɛnɛ bɛ jogin san o san a tɔn yɛrɛ sababu la Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la